an balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na k'a bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de ka bɛ bi kunnafoni la sutuma bi araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo sabanan marisi kalo dɔ bi y'o tile 23 ye ka bɛn 2022 san ma farafinkalo min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ sunkalo makɔnɔ ye an badana k'a fɔ bi y'o tile 20 ye jate la san kalo 8 don hijira san 1443 san dugu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladan k'a fɔ bi bi na wulikɛjɔ kɛlen bɛ bi jariwala tigilamaw fɛ yɔrɔ caman na u bɛ ka wulikɛjɔ ta ni ka gɛrɛla ta ka ɲɛsin maaw ma o ko bɛ cogo jumɛn de la kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka jamana kɔnɔ bi an ka jamana maa ɲɛmaaw olu ni sema kɔni bilama u b'u k'u ɲɛ gɛrɛ bɔ ɲɔgɔn na kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la CNT maaw olu ye wulikɛjɔ kɛ cakɛda min bɛ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka se ka wulikɛjɔ ta ni maaw ye gɛlɛya sɔrɔ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin olu ma u ye wulikɛjɔ ta n'olu ka se ka bɔ ɲɔgɔn ye kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la an ka seko ni dɔnko o cɛba bɛ n'i y'a sɔrɔ Abdulaye Jabate ye kumaw cayalen bɛ ale ye siraban kasara min sɔrɔ segu kɛrɛfɛ kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la cadre de change kulu min bɛ n'i y'a sɔrɔ olu fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ ka fɔlu ka fara ɲɔgɔn tɛ dɔ yɛrɛ ka wulikɛjɔ kɛ forojala fanga ka se ka kɛ kulu ye ka wulikɛjɔ kɛ ko ka a kɔkɔrɔba don sira bɛ n'u b'o fɛ ka se ka hakilila d'u maaw fɛ olu y'a yɛrɛ k'a fɔ kulu kɔni bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɔ o ko bɛ cogo jumɛn na kunnafoni ye ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛ ka kunnafoni papa bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdulaye Kulibali ala k'a ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladan k'a fɔ min ye sema ye nin waati laban ninnu na a yirala k'a fɔ k'u bɛ ka hakilila dɔw ta minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a bɛ fɛɛrɛ kɛ an ka jamana ka kelenya ka se ka dɔn k'a fɔ o ko kɔni ka se k'o kɛ bolokofɛtɔ fɛn ye u y'a yira k'a fɔ n'i ye sema ka waleyaw lajɛ an ka jamana ma ɲɛmaaw kɔsa in na u ye bataki dɔ kɛ k'a yira k'a fɔ k'o tɛ dɔ ye dɛ sema bɛ ka hakilila dɔw ta hakilila minnu bɛ yen n'u b'a la k'o baaraw sigi sen kan n'i ye jateminɛ u bɛɛ ka dɔn k'a fɔ jamana ka kelenya kɔni ka se ka u ka kɛrɛfɛden ye k'a dɔn k'a fɔ o hakilila min bɛ taa sema don o maa don walima o ye kulo kule jamana kɔnɔ u tɛna jɛn n'o ye Mali ka kelenya o de bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ wa i ka dɔn maa ɲɛmaaw ka fɔ la baaraw bɛ kɛ n'o de ye foyi tɛ se ka bɔ o hokumu kɔnɔna na k'a ka jamana ka jurukuma kelen kɔni o hakilila min bɛ yen i ka dɔn ko kow bɛ kɛ ka sanga n'o de ye n'i ye sema lajɛ olu ka fan fɛ olu ka wulikɛjɔ tɛ dɔ ye dɛ ko ne ye jateminɛ bi furancɛla fanga maa ɲɛmaa minnu b'an ka jamana kunna k'u ka fɛɛrɛ bali tigɛ k'u ka se k'u bila damakɛ minɛ kɔnɔ kɛnɛ i ka dɔn k'a fɔ furancɛla fanga min n'i y'a sɔrɔ n'o filankun na olu y'a yira k'a fɔ fɛn fɛn ka dɔn k'a bɛnkan sɛbɛn min n'i y'a sɔrɔ o tɛgɛnɔ bilala an ka jamana kɔnɔ ka kɔrɔ hakilila dɔw bɛ yen an ka minisiri ɲɛma ka fara jamana den caman k'a yira k'a fɔ ko hakilaw mana sabati k'a bɛ gɛlɛya don an ka jamana kɔnɔ na bɛnkan sɛbɛn min tɛgɛnɔ bilala ka kɔrɔ ko fo ka yɛlɛma dɔw don a sariya dɔw la o tɛ sema fɛ la ko ye o kɔni kɛlen bɛ bi bɛɛ lajɛlen bɛ k'i ɲɛ gɛrɛ bɔ ni k'a ko jateminɛ an bɛ fɛn min fɔ jamana in ka kelenya ni jamana in ka basigi lafiya o bɛna sira o sira fɛ ala ka jamana bila o minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an b'a k'a fɔ bi basigibaliya o bɛ ka cogo bi kɛrɛnkɛrɛnnen ka dɔn k'a fɔ mara caman kɔnɔ san kɔni maa min ka dɔn k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo ka taa pogo marabolo la kununko yɛrɛ marafatigiw i kɛra n'o ye jadiwala tigilamaw ye k'u ma dogo yɔrɔ caman na ɲɔnɔ n'a lamini kɔnɔna na o waati kelen kɔnɔna na wulikɛjɔw bɛ senna k'a fɔ ko jamana in basigi lafiya e ka dɔn ko fo k'a bila o minɛ kɔnɔna de la pogo marabolo kɔnɔna na kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya kɔni i ka dɔn k'a fɔ jadiwala tigilamaw k'u tɛ dogola yɛrɛ bilen fiyewu Mohamed Samake ale ɲinini k'a ko k'a bɛ cogo di Mohamed Samake an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na pogo marabolo kɔnɔna la an ka ɲiniw y'a yira k'a fɔ min ye jatigɛkɛla wale kɛbaaw ye fɔcogo wɛrɛ na ko jadisiw ko u kɔni bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ko n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ n'i bɛna don pogo in kɔnɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko tintiba dɔ bɛ yɔrɔ dɔ kɔnɔ na ko ni tintin kɔni sago ka ban k'i ɲɛ bɛ da nin ma kofɔlɔ ninnu kan wa ko dugu dɔw yɛrɛ tun bɛ pogo marabolo kɔnɔ n'an b'a wele ko buku wɛrɛ n'i y'o yɔrɔw ta k'a la i b'a ye fɔ olu maaw bɛɛ lajɛlen wulila o tuma tu minnu o dugu sira ninnu fɛ i b'a ye k'a fɔ ko nin maa ninnu k'u bɛ ye fan bɛɛ lajɛlen fɛ fo ka taa se pɔnda dɔw ma u tɛ dogola fan si fɛ a yirala k'a fɔ ko nin ma kofɔlɔ ninnu filɛ ko kuma ni kuma yɛrɛ k'u bɛna pogo yɛrɛ dugu kɔnɔnaw la k'u bɛna ka n'u ka ciw ɲɛnabɔ ani dugu wɛrɛw minnu bɛ kɛrɛfɛlaw la ka taa se fo ka taa se Sizani ale kɛrɛfɛla dugu dɔw ma k'u ka munumunu salo ka ca kosɛbɛ n'i y'a jateminɛ ni makofɔlɔ ninnu na kɛrɛnkɛrɛn n'i ye pogo marabolo maa ninnu ta ye u kɔni bɛ ka wuli da ka ɲɛsin faamaw ma halisa u ka wulikɛjɔ kɛ walasa ni maa ninnu bɛ se ka yɔrɔ janw la cogo min na ka se k'u bɔ u da la n'o tɛ k'an bɛ yɔrɔ don min na ko bi jɔrɔnako kɔni o ye pogo marabolo kɔni ta ye nin waati na an bɛ dugawu kɛ
ndo jogo la ka fisa tambla jogo la yarabi ala obeka wuliga jo min ya soro ne ko kala nyini ye basigi ni lafiya chokoli ala ko sabati note kunungo kuna funu charla yoro chamana ngulba bugu yoro ula kata sika do ka fonyono ere lamini yoro dolbe ko jare wala tigilama o madogo wa faba ka ufe ayira ka fo kunungo ko min marko kona na kuye marfatu fana kay no jare wala tigilama we ka fami fali bi fera kuramu no be senga ala ko bala ile sabati sango basigi lafiya be seka jamana infanda nani bala ile soro chokoma no tam go be femenka e ka do gele ba na turati somye koni yoro chamana gele bi dolade ala ka klinyi mana banga jamana ka kolosuma nambura ye sincere aga jamana kona na ute dore de jensenani kona na kulu munumbe ni ya soro ni mawe gele soro no be wulika jotani ka nyesuma de menyonya hukumu kona na sente mau anga jamana kona na uluga kulu minyesnembe e ka do ka fo o bara yakubalima ulu kone fereke ni ka seka tu nyeda nyonga o sefe bara yere kun fen jumende an were lame CNT ani CICR an b'a ye ko an bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ nasira caman fɛ ani ni kuma ɲɔgɔnya ninnu sɔrɔla ni ɲɔgɔn cɛ o b'a to an bɛ ɲɔgɔn ka baaraw kɛ cogo dɔn o b'a to an bɛ se ka an bolo di ɲɔgɔn ma cogo min na ka jɛ ka baara kɛ walisa adamadenw minnu degunnen don ka sababu kɛ kɛlɛ wagati olu bɛ se ka lafiya da sɔrɔ cogo min na donc ni kuma ɲɔgɔnya ninnu ye wagati ɲumanw ye cogo min na an bɛ se ka olu fɛɛrɛw latigɛ ɲɔgɔn fɛ fana u nana bi k'a lajɛ k'a faamuya an bɛ cogoya mun bi gɛlɛya jumɛn bɛ nɔgɔya jumɛn kɛra la gouvernement ye 6e yɛlɛma k'a kɛ établissement public ye en 2019 donc a kɛlen établissement public ye personnel dɔ tun bɛ yan baarakɛlaw dɔw bɛ yan ni sara t'u bolo o gɛlɛyaba de b'an kan awa gouvernement a essayé ka solution mun sɔrɔ o la o ye an ye accord d'établissement signé bon o accord d'établissement o kan ka lawaleya an b'o de kɔnɔ donc parce que o yɛrɛ y'a ye depuis an bɔra CNT la écoute laban na ni accord d'établissement ko fɔra n'a signera ka ban décembre 2021 donc ne ɲɛna o ye camanba kɛra a la maintenant n'a lawalera o b'an permis walasa 6e bɛ se k'a ka place occuper baarakɛlaw bɛ se ka u ka musakaw sɔrɔ cogo min k'u ka baara kɛ normalement. N jeniyɔrɔ ye min ye camancɛ fanga in kɔnɔ an b'a kɛ walasa o fana ka se ka kɛ ka bɔ yen walasa baarakɛla minnu bɛ situation kɔnɔ olu bɛ se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ. An balona k'a fɔ ni tun ye CNT ka taa se CICR mɔgɔw u ye fara ɲɔgɔn min kɛ ɲɛta kun ye fɛn min ye ka se k'o dantigɛli kɛ an bɛ dugawu kɛ ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an ka jamana kuntigi min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ colonel Asimi Goyita ye ale bi sara minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a yɛrɛ y'a yira k'a fɔ kabini waati min na a bɛna baaraw daminɛ k'a ka sara kɔni tilanyɔrɔ dɔw b'a kɔnɔ na ka dɔ bɔ a la o ka se ka kɛ dɛmɛɲɔgɔnya ye o min bɛ ka kɛ o kelen bɛ ji ka se k'o ni kuranko k'o yakuba yɔrɔ caman na an b'a dɔn k'a fɔ Sabalibugukaw kɛrɛnkɛrɛnnenya Sabalibugu SC fɔcogola dɔw ko Sabalibugu kura olu kɔni ka dɔn k'a fɔ olu de kɔni ye jibondo dɔ sɔrɔ a sen fɛ o min kɛra u b'u ka nisɔndiya yira sen fɛ an ka dɔw lamɛn. Nin forage min filɛ nin ye président de la transition min ye colonel Asimi Goyita a nane fanga na a y'a laɲini pour que jiko gɛlɛya min bi Mali kɔnɔ a bɛ se ka dɔ bɔ a la cogo min a tɛ se k'a bɛɛ ban dɛ mais k'a lajɛ yɔrɔ minnu na jiko gɛlɛyaw bɛ a ka se ka solution sɔrɔ u la donc o hukumu kɔnɔna na premier ministre Choguel Kokala Mayiga fɛnɛ ye a ka ciden de ye donc a fɛnɛ y'a ŋaniya ka a dɛmɛ o baara kɔnɔna na Sabalibugu kuranikaw selen a ma donc a ye nin forage sen aw ye a bɛ min ɲini aw fɛ o de ye aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hali sisan aw ka se ka forage min dira ma aw ka se ka matarafa ka ɲɛ parce que n'a matarafa ka ɲɛ o de b'a to dɔ wɛrɛw bɛ se ka kɛ. Ji dira ma a diyara an ye halisa an bɛ ji wɛrɛ ɲini mais sirako fana o degun b'an kan dɛ sirako degun b'an kan dɛ yelen t'an fɛ yan aw yɛrɛ ɲɛ bɛ yɔrɔ in na n'a fɔra ko nin yɔrɔ in ni su kora k'i to yan nɔ kabako bɛɛ lajɛlen don lakanako a ye nin lase faamaw ma. An balona k'a fɔ ni tun ye Sabalibugurakaw kan ye minisiri ɲɛmaso la Abdoulaye Kone ale de tun bɛ kuma na ka sɔrɔ ka Sabalibugukaw olu ka sariya ka se k'o da o kan an bɛ dugawu kɛ min dilen filuma dɛmɛɲɔgɔnya la ala ka ɲɔgɔn ni ka caya n'an bɔra ye an bɛ taa Sirakɔrɔ cité la a yirala k'a fɔ ko tasuma kasara dɔ kɔni kɛra an balona k'a fɔ mobili garage dɔ la o min kɛra k'a ye kasara se mobili man kan ma kɔni n'i ma to a la yaasa ka pɛrɛtigɛ d'a ma an ka maa dɔw lamɛn. Ne ye Burama Jalo an ka baara yɛrɛ soudeur de garage kɔnɔ yan bon an bɛ ka mobili nin bɔ de souder bon flamme in tasuma ta la an kɔni sapeur wele cɛ ka ne na waati min na a sɔrɔ o ye tamasiɛn min k'an na o de ye nin sisan kɔni. Nin yɔrɔ min na kɔni an dusu kɔni kasinen don n tɔɔrɔlen don yɛrɛ ala latigɛ don accident de travail fana de don donc an kɔni bɛ janga da la ma ala ka sa ɲuman d'an ma nafolo min tiɲɛna n b'a ɲini ala fɛ a ka nɔgɔya n'a silamɛw ma vraiment fɔta tɛ n bolo yɛrɛ quoi parce que tiɲɛni de kɛra. Ne tɔgɔ Kɔmana Mamadu Ɲamile ne ye Sogoninko Kɔmana compagnie ye donc
an bɛ sirakɔrɔ cité la donc u y'an wele ko feere garage bɛ mais ko risque de propagation bɛ ko parce que mobile caman ba bɛ cour kɔnɔ donc o kɛlen centre min ka surun yan nɔ la kosɛbɛ o ye 1008 ye o de fɔlɔ sera o sera de renfort demandé o y'a sɔrɔ an ye anticipation kɛ ka ban parce que a fɔra ko risque bɛ ka ban donc an ye mobile caman labɔ ɲɔgɔn fɛ mobile caman bɔ bɛɛ selen yan ɲɔgɔn fɛ tuma min na o tuma na o de y'a kɛ n'an sera ka dégâts limité kosɛbɛ parce que an sera ka mobile tasuma in faga joona a fagara joona risque fana ka kɛ ma se yɔrɔ wɛrɛ ma tuguni a danna tasuma tuma minnu na a danna olu de la alhamdulilayi mɔgɔ ma ban foyi bon weleweleda min bɛ an bolo ka si bɛɛ lajɛlen ma ni wagati na tasuma ka ca e yɛrɛ ɲɛ b'a la wagati bɛɛ an bɛ tasuma la weleweleda kan min b'an da fɔlɔ k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna a fɔlɔfɔlɔ ye min ye il faut que mɔgɔ ka mesure de prévention kɛ o mesure de prévention dun ye jumɛn ye ka instincteur ɲini fɔlɔ k'a bila garage la ni instincteur ɲinina ka bila garage kɔnɔna la en ce moment ni tasuma wulila dɔrɔn tout début de fait est maîtrisable tasuma mana daminɛ dɔrɔn a maîtriser ka di o wagati bɛɛ mais n'a walankatala ka ban dɔrɔn a tɛ se ka maîtriser tuguni donc an b'o weleweleda fɔlɔ min kɛ o ye k'a fɔ garage tigi bɛɛ lajɛlen garage tigiw station tigiw a kɛra mun fɛn fɛn ni i ka yɔrɔ don ka ban i ka mesure de prévention o ye ka instincteur fɔlɔ ɲini ka bila yɔrɔ la n'o ye instincteur caman ɲini ka bila yɔrɔ la en ce moment donc ni tasuma wulila dɔrɔn u bɛ fɔlɔ k'a faga n'o ye mais nin na tasuma wulila ka sɔrɔ fo kun t'olu yɛrɛ bolo o de y'a tɔ yɛrɛ gɛlɛya kosɛbɛ o de y'a kɛ tasuma yɛrɛ balakati teliya parce que car filɛ nin car fan bɛɛ fɛn mɛnɛta de donc o de y'a kɛ a teliyara kojugu weleweleda kan min b'an bolo o y'o ye. an balɔrɔ k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye min ye ka dɔn k'a fɔ garazi yɛrɛ kɔnɔ la ka taa se cakɛda min bɛ don ka baara ɲɛsɛbɛ tasuma kasara yɛrɛ ma n'o ye pompier mɔgɔ ni tun y'olu ka sariya o y'a fɔ cogo min na an ka jamana kasara yarabi ala k'an kisi kasara ma n'an bɔra ye Ablaye Jabate ale min ka dɔn k'a fɔ seko ni dɔnko cɛba y'an ka jamana kɔnɔ na ntɛnɛn don a ye siraban kasara sɔrɔ a bɔlen kucala an balɔrɔ k'a fɔ sɔnna ka se segu o kɔni kuma cayara an ye kunnafoni di o n'a ta balalen kɔnɔ na hali bi maa caman bɛ yen minnu bɛ ka u yɛrɛ ɲininka ko Ablaye Jabate kibarujugu caman bɛ ka fɔ a la i yaasa ka pɛrɛtigɛ dɔw d'a ma Mamadu Danbele Dabara min y'a denkɛ dɔ ye ale yɛrɛ b'an bolo nɛgɛ kan e jɔnni. Ne tɔgɔ ye Mamadu Danbele bɛ wele ko Dabara. Mamadu Danbele Dabara kunnafoni carilen bɛ nin waati na Abdoulaye Jabate e ka faya bɛ s'a ma siraban kasara min kɛra fɛ n'o kɛra ntɛnɛn don kumaw cayalen bɛ Abdoulaye Jabate bɛ cogo di. I ka kuma ɲɛna n ka faya tɛ s'a ma dɛ n wolofa de don n filɛ mori kɔnɔ bɔtɔ filɛ Abdoulaye Jabate yɛrɛ fɛ yen sisan alihamudulilayi fɛn bɛɛ n'a wagati don fo tɛ cɛkɔrɔba nin na Jabate kanubagaw mɔgɔ si kana ko k'i yɛrɛ la mɔgɔ kana fɛn kɛ n'i yɛrɛ ye alihamudulilayi rabbil alamina a tɛmɛ sɔɔni an n'a bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sɛni ka sisan ala tɛmɛ ala barika la baasi foyi t'a ni kun ka kɛnɛ u bɛ ka min fɔ réseau kan an tɛ mɔgɔ jalaki mais u ye min fɔ k'a f'u ye ko u ma ta sunkɔrɔ k'a fɔ dɛ cɛkɔrɔba bɛ yen alhamdulilayi rabbil alamina ka kɛnɛ ne yɛrɛ bɔtɔ filɛ yen ale ma se so. Mamadu Danbele Dabara a b'a yɛrɛ ka so wa walima a bɛ labitani n'o ye dɔgɔtɔrɔso ye de. a tun bɛ dɔgɔtɔrɔso la ka fɛnmisɛnninw kɛ n'ala sɔnna a ma a tɛmɛ yɛrɛ a bɛna so. K'a fɔ bagaw ka to ka hakili t'u yɛrɛ la ala ye mɔgɔ dɔw nati jamana kɔnɔ ala t'u bila ka na ten quoi. an bɛ se ka min fɔ wari tɛ nin mɔgɔbaya sɔrɔ sanu t'a sɔrɔ ala ka di maa dɔw don minnu y'a fɔ u y'a fɔ hakilila min ye o sɔ kɛ u yɛrɛ ka hakilila ye mais an kɔni ka cɛkɔrɔba alhamdulilayi a bɛ yen a kanubaga bɛɛ ka hakili latigɛ k'a fɔ foyi tɛ cɛkɔrɔba ni kun na an bɛ yɔrɔ min na ko sisan n'a bɔra baro la sisan ne yɛrɛ natɔ filɛ so de Ablaye Kulibali kumakan laban ye mun ye an ka jɛ ka dugawu kɛ Ablaye Jabate k'a fɔ fɛn min kɛra a la tɛnɛndon sira fɛ an bɛ dugawu kɛ bamananw ko ten ala ka jɛfɛla bonya ka tɛmɛ an masiba kan. an balɔrɔ k'a fɔ ala k'o dugawu minɛ nin tun ye Mamadu Danbele Dabara o kɔfɛ yaasa ka kunnafoni dafa siraban kasara in kɛra k'a sɔrɔ Jabate n'a denkɛ dɔ yɛrɛ de bɛ yen n'o ye Sama Jabate ale de tun bɛ ka mobili boli n'a ye o yɛrɛ b'an bolo nɛgɛ kan e jɔnni. Sama Jabate ne Ablaye Jabate denkɛ ye. Sama Jabate an ye kunnafoni sɔrɔ ntɛnɛn tɛmɛnen na ko siraban kasara dɔ kɛra Ablaye Jabate ko ani e yɛrɛ de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ k'e tun b'a la ka mobili boli ne a ye a ko kɛra cogo di. O kɛra an bɔra Kucala 8h ka na an sera bila an nana se Tona bon an selen Tona de sa komi a yɛrɛ ka dugu bɛ gara la n ko an bɛna jɔ gara la n ko ka fila fɔ ka sɔrɔ ka taa bon donc de laban an bɛ baro yɛrɛ la koyi o y'a sɔrɔ a bɛ ka information di ne ma ko Bugu yɛrɛ décidera ne ko n ko Bugu décidera an ko ɲinan kɔni franchement ko ɲinan bɛ ka kɛ tɔgɔtigiw ta ye dɛ an b'o kuma dɔ ma dɔrɔn kari tɛna ka bɔ troisième position na ten nɔ ka ɲɛsin an ma bon i tɛ se ka jigin ka bɔ gidɔrɔn sanfɛ parce que ni jiginna dingɛ bɛ yɔrɔ fiyoti dɔrɔn n'a ye tonneau kɛ dɔrɔn o fana ka jugu ni a ye ka bɔ an était obligé k'u ta frontalement. ani kari de ye ɲɔgɔn sɔrɔ wa. ani kari de ye ɲɔgɔn sɔrɔ bon kɛlen dɔrɔn cɛkɔrɔba yɛrɛ ye ne ɲininka ko sɔn ko ni fɛn tɛ ne la ko n ko tiɲɛna n ko foyi tɛ ne la n k'ale n ko fɛn b'a n'a sɔrɔ ni fɛn b'a la ale k'o fɔ ne ɲɛna ko non ko ale kɔni a tɛ k'a sen kɔni santi mais
ko apparemment ko foyi tara parce que accident nga jago vitre bi tigɛ donc vitre y'ale tigɛ fara an sɔrɔ ka ambulance wele bila ambulance ni segu ambulance nana ɲɔgɔn fɛ pile donc obligé ka don Segu ta kɔnɔ ka sɔrɔ ka na Segu bon an taara Segu le permission kɛ Segu ko fracture kɛra sen la so fracture kɔfɛ foyi ko basi foyi t'a la fracture kɛra sen gauche la a ka kɛnɛ bi kɔni alhamdulillah yɛrɛ an ye kunnafoni caman sɔrɔ o de kama an ma sɔn an ka téléphone faga depuis kunu mɔgɔw bɛ ka wele ka bɛɛ ka appel ka taa a yɛrɛ sanama a bɛ dɔgɔtɔrɔso la walima a bɛ so de a bɛ dɔgɔtɔrɔso la ko ne b'a fɔ a kanubɔw ɲɛna u k'u hakili sigi fo ma cɛkɔrɔba in sɔrɔ cɛkɔrɔba in si ka ca hali sisan u bɛna ye tuguni ni Ala na kɛra sɔnna ma ni nɔgɔya kɛra a yɛrɛ bɛna bɔ ka film kɛ mɔgɔw bɛna ye basi foyi t'a la walahi kuma laban dɔrɔn u ka jɛ ka dugawu k'a ye dɔrɔn Ala ka bɛɛ kisi siraban kasara ma Ala k'o dugawu minɛ ni tun ye Sanbaga kan ye Abla Jabate den don ale de tun bɛ ka mobili boli n'a ye wa an bɛ yɔrɔ minɛ ko bi Abla Jabate ko fari kɔni k'a ka fisa kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ Ala kɛ n'a ɲuman ye yarabi Ala ka se ka ɲuman kɛnɛya u y'a fɔ cogo min na Ala sɔnna ma bi bi na kɔni k'a ka nɔgɔya kosɛbɛ Ala k'u ka ɲɛta ye n'an bɔra ye an balona k'a fɔ min ye faraɲɔgɔn dɔ ye o faraɲɔgɔn o tɛ dɛ yɛrɛ ka se ka bɔ ka maaw lafaamuya u ka fɛɛrɛ balile kɛ dɛmɛya bɛ taa ka ɲɛ sanga jamana ma ɲɛmaaw ma cogo min na n'i y'a sɔrɔ o ye faraɲɔgɔnba ye musolakaw fɛ o baara min bɛ sen kan n'o ye lasigidenw ye yɔrɔ yɔrɔ ka se k'u ka lasigiden kulu kɛ dɔ kɛ ye u bɛ se ka fɛɛrɛ balile tigɛ cogo min na ka se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma jamana marabaaw ka se ka dɛmɛya ta ka ɲɛ s'u ma o ko ɲɛmaa ye Mari ye ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn kɛlɛ nin nana ko lase musow de ma kosɛbɛ o de kama depuis a daminɛ na n'o ye 31 juillet o y'a sɔrɔ o kun ye ɲagata bi Mali kan ko Mali tɛ se ka taa ye diɲɛ tɔnbaw ka ɲɔgɔn ye la Mali tɛ se ka don olu cɛma donc an bɔra ka o kɔ an y'a yira k'a fɔ ko a ma diya an ye o kun kɛ kun tɛ Mali ye donc an y'an ka o nisɔngoya yira o don kelen na o bɔlen kɔ fɛnɛ an ka baara fanba t'an bolo taara jamana ɲɛmɔgɔ jikɔrɔma don dɔ la an b'o dabila ka sababu kɛ kɛlɛ ye min lase Mali ma an tɛ se ka fɔ ka ban musow de ye a gɛlɛma fanba yɛrɛ kunbagaw ye n'i y'a jateminɛ dugu minnu wulila a caman bolibagaw de ye musow de cɛ ninnu caman banna kɛlɛw la falatɔw ni filiyabatɔ tɛ du mun kɔnɔ ni kɛlɛ nin kama a du ka dɔgɔ donc a nana fantanya fana barika bonya kosɛbɛ jamana in kɔnɔ ani coronavirus yɛrɛ labana ka na a tɔ yɛrɛ sinsin musow da la donc gɛlɛya mun b'an kan an t'a dɔn an bɛna t'o ɲɛfɔ yɔrɔ jumɛn tiɲɛ don an b'an ka ɲɛmɔgɔ jikɔrɔma don mais Ala de ye a bɛɛ lawaleyabaga ye o de kɛra sababu ye an ka nin gɛlɛya nin an ko nin zen ta la an b'a ta k'a ɲɛsin Ala yɛrɛ ma yala tile 2 in kɔnɔ an bɛna Ala deli mun kɛ o Ala deli ka kɛ sababu ye a ka an ka ɲɛmɔgɔ ɲɛyɛlɛ a ka an ka ɲɛmɔgɔ dusukun dayɛlɛ a ka an ka ɲɛmɔgɔ lafaamuya u ka se ka jamana nin bɔ nin cogoya la jamana ka se ka bɔ nin gɛlɛya la donc a lajɛ nin waliyalen don an ka région kɔnɔna ninnu na ambassadrice pour la paix sigilen don yɔrɔ minnu na n'o ye Kayi Kulukoro Sikaso Buguni Kangaba Kucala Segu Koro Tombouctou Mopti Menaka Selenge Ɲɔnɔ kɔnɔna na précisément Chouala ani Bamako commune 6 bɛɛ la donc lajɛ in kɛlen don ka ɲɛsin nin yɔrɔ ninnu de ma a bɛna kɛ nin yɔrɔ ninnu de la k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔ bɛ baara mun na nin baara nɔgɔman tɛ donc an ka se ka u jɔkɔrɔma don o de kama an ye tɔgɔ mun ta o de kɛra ambassadrice pour la paix au Mali ye donc an ka muso kelen-kelen na bɛɛ ka se ka kɛ bɛɛ ni keleya sinsinbaga ye aw ka kɛ o lasigiden ye u ka o région ni cercle ni commune ni quartier ninnu kɔnɔna na an balona k'a fɔ Mari Dunyo a fɔra cogo min na jamana in basigi na lafiya min y'a hakilila ye yarabi Ala ka bila sira kan n'an bɔra ye an balona k'a fɔ France jamana an ka maa ɲɛmaw kɛlen kɔfɛ ni ka hakilila ta k'a f'u ka kunnafoni sira minnu b'an ka jamana kɔnɔna na ka dansigi olu ka kɛta la o baara minnu kɛra fasoden jama ye hakilila de Tayiru Bago ko nde kun kan ka kɛ an ka lamɛn c'est-à-dire zon ka kule fɛntigi la quoi o dɔrɔn de don donc zon bɛ kule fɛntigi la cogo di mɔgɔ min ka baara ye suyɛni ye n'o kulela mɔgɔ la mɔgɔ min tɛ suyɛni kɛ o tɛ ka valeur inversé ya ka so foni ka fali sira nɔ na minnu ka baara tɛ dɔwɛrɛ ye aw de man ɲi aw ka taa nin sira fɛ a ye dɔ ta bɔ tan donc lorsque olu yɛrɛ b'u ka décision ta k'u ka médiaw datugu u yɛrɛ ka jamanaw kɔnɔ jamana minnu ni o média ninnu tɛ ka olu kungo kulo sago fɔ u b'olu datugu donc comment se fait-il que ni Mali fana ye décision ta a fɔ ne ma ko décision souveraine et régalienne y'a faamuya donc pour eux là kulonkɛ de don dɛ pour eux démocratie liberté de la presse mais pour nous c'est une question de vie ou de mort donc à partir de du moment où le Mali estime RFI ka reportage génial là mais on tara témoin d'ota nous ko c'est ça Tayiruba mais n'importe qui peut être Tayiruba Mali kono nous ko Diallo n'importe qui peut être Diallo donc wita o témoignage ninnu de ta ka rapport kɛ ka sɔrɔ ka jamanaw sanctionner n'a ye kuma minnu don a bɛna ni siya woloma kɛlɛ de ye
n'u bɛ démocratie birifini ta ka da u yɛrɛ kan bumu bila nin kuma ninnu na Mali kɔnɔ quoi donc u kɛra sababu ye k'an ka officier patriote caman mago sa yan nɔ ka armée kɔdon ɲɔgɔn ma a wolola Mali yɛrɛ benni na donc aujourd'hui an kana muru mɛn Basiru kan na bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ. An balona k'a fɔ ni tun ye Tayiru Bakan ye fulakɛ ka fɔ la ko wulikajɔ min kɛra kuma minnu b'a la ka fɔ i ka don bala ka bɛngɛnɛ wala de ta ni ka ɲɛsin an ka jamana lakanabaw ma ko fɛn fɛn bɛ ka fɔ bi u fɛ k'an ka lakanabaw y'a kɛ ko a si kelen tɛ tiɲɛ ye wa fɛrɛ b'a ile ka se ka kɛ nin baara min kɛlen filɛ ko nin kɛli de ka kan an bɛ dugawu kɛ an ka jamana basigi lafiya bɛna sira min fɛ ala k'an bila o hukumu kɔnɔna na n'an bɔra yen an balana k'a fɔ min ye kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'o ye kadiri ye n'olu farala ɲɔgɔn kan ka yira k'a fɔ k'olu ka baara kun tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ko ka furancɛla fanga ka fɛrɛ b'a ile tigɛ u ka kɛtaw minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ ni olu kan ka don ba la ko ka se k'u kɔlɔsi ko furancɛla fanga yɛrɛ k'a kɛcogo ɲuman kama u y'a fɔ cogo min na o kulu n'o ye kadiri ye olu y'a yira k'a fɔ ko kow bilama bɛ ka taa cogo min na k'a tacogo kɔni e ka don fɛ ko tɛ wa e ka don u bɛna bɔ ni ka se ka wulikajɔ kɛ k'a yira maaw la k'a fɔ ko kow tacogo k'u hakila tɛ u ye kunnafonila wele ni ka ɲɛfɔli k'olu ye a kumatigi tun ye maa min ye Amadu Koyita don an ka lamɛn. K'a fɔ cadre d'échange an n'an partenaire parrainage an ni fɛn bɛ faralen ɲɔgɔn kan u k'a dɔn an ta ye Maliko de an ta ye fasoko de u k'a dɔn fana nin parce que sisan armée numérique de b'u bolo mɔgɔw banni ni mɔgɔw banni na réseaux sociaux kan réseaux sociaux ma n'o kama o mɔgɔ min Facebook inventé le jeune américain ale b'a dilan n'a sɔrɔ nin degun ale tɛ k'o ye réseaux sociaux nana kɛ pour ka hakilina fɔ an ka miirinaw fɔ réseaux sociaux nana kɛ pour ka jamana jɔyɔrɔ kuma fɔ mais bi min don armée numérique de b'u bolo n'i kumana i fa bɛ nin n'i kumana i ba bɛ nin a bɛ fɔ k'i ye fasodenjugu ye fo parce que ko k'a fɔ k'an ka baara kɛ jamana ka ɲɛta kama an ka baara kɛ ka segin ka na ordre constitutionnel la n'o de ye fasodenjuguya ye oui an ye fasodenjugu de wa kɛlɛ kɛ an b'a kɔlɔsi mɔgɔ tɛna na dilan mɔgɔ tɛna n bɔ an ja kan parce que ala b'a dɔn an bɛ ka k'an ka faso de mɔgɔ n'i taara i ka faso ko la i su ɲɔgɔn ta lahara bagalabali t'an bɔ a kan n'aw ko k'an tɛna kɛ k'a ma ɲɛ aw kan k'a kɛ ka ɲɛ ka tɛmɛ kan aw kan k'a kɛ ka a tile jaja nin bɛɛ tun ye ka mɔgɔw na an dɔn bi ni aw ni cɛ ka ɲi sɔrɔ ni bi yɛrɛ yɛrɛ aw bɛ min ɲini sɔrɔsiw fɛ depuis le 18 août coup d'état kɛlen na anw la on a condamné le coup d'état après on a pris acte parce que an ko faso kɔnɔ anw ma bɔ a kuma k'a fɔ colonisation anw ma bɔ a kuma k'a fɔ militarisation anw ma bɔ a kuma k'a fɔ sécurité illégale le communauté internationale ka bɛrɛ ka sɔn nin y'an bɛɛ ta ye an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔna na cogo min na lafiya bɛ se ka na an ka jamana kɔnɔ cogo min na élection bɛ se ka organiser cogo min na fanga ala de b'a ci ala ka kɔfɛ an ka sariyaw la jamanadenw de y'u ci ye n'i sera ka assise nationale organiser Mali 703 communes na o de la n'an ko mɔgɔw ma k'a fɔ ko nous sommes pas opposés à la transition dɔw b'a fɔ ko non k'an bɛ ka siran non mais u bɛ ka kɛwale dɔ kɛ an bɛ opposition de la transition kɔni kan ka kɛ bɛɛ de ta ye parce que maa min bɛ yen nɔ peuple mun sigi ni marifakisɛ ma min sigi i b'a sɔrɔ bi kɛra sigi donc an bɛ bɔ o kɔnɔna na ka na démocratie kɔnɔna na. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Amadu Koyita ni tun ye ale kan ye an ka jamana batigi lafiya u bɛna sira min fɛ yarabi ala ka Mali bila o sira kan n'an bɔra yen maa minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ye YPGw ye olu ye fara ɲɔgɔnba kɛ kalo in yɛrɛ o hukumu kɔnɔna na mun ni mun de kan ka kɛ ani kow yɛrɛ la bi gɛlɛya minnu b'u sɔrɔ Mayiga b'o ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Bi an ye nin kɛnɛ in sigi basa 8 mars kɛnɛ de don 8 mars hakilina hukumu kɔnɔna de don an y'a sigi ka tɔgɔ da ko mɔgɔw dama kɛɲɛlen don sariyaw fɛ nka fusamanciyaw bɛ kɛ u la walew la donc an ye o kɛnɛ sigi ka musow wele muso minnu bɛɛ ye muso ye nka kuma dɔw la i b'a sɔrɔ gɛlɛya dɔ b'u kan ka o fara u ka musoya gɛlɛyaw kan ni o ye i n'a fɔ muso minnu bɛ yen nɔ ni olu ye yefege musow an ni muso lujuratɔw fɛnɛ an y'olu fɛnɛ wele ka na olu fara an kan an ye musow fɛnɛ wele minnu tɛ mɛnni kɛ ka ɲɛ walima minnu fɛnɛ tɛ kuma an y'u wele ani an ye muso wɛrɛw wele fɛnɛ minnu yɛrɛ ye muso ye ni lujura in si tɛ u kan munna basa 8 mars ye don de ye ɲɛnajɛ don dɔrɔn tɛ 8 mars dabɔra de ye musow k'u sigi k'u miiri k'u hakili ka tasiliw kɛ k'a lajɛ an ye jumɛnw sɔrɔ k'o ye jo sariya yɛrɛ yɛrɛ ye an ka hakɛw la ani jumɛnw de b'an jɛ ani an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛnw de kɛ walasa ko olu sɔrɔ walasa musow bɛɛ ka se ka kɛ damakɛɲɛlen ye musow ni cɛw fɛnɛ ka se ka damakɛɲɛ jo sariyaw la ani walew la donc bi an ye nin kɛnɛ in sigi ka kuma di o muso ninnu bɛɛ kelen kelen ma u ka se ka ɲɛfɔli k'an ye gɛlɛya jumɛnw de b'u kan u ka musoya kɔnɔna na
ani fana ka se ka ɲɛfɔli ka ɲɛ o yɛrɛ hakilina ye jumɛn ye an bɛna se ka wale jumɛnw de boloda min b'a to san wɛrɛ ni 8 mars o k'a sɔrɔ ko u ye gɛlɛya minnu fɔ ko fɛɛrɛ sɔrɔla o gɛlɛya dɔw la. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Mayiga kan ye o kɛnɛ in kan min ye kulu in yɛrɛ ɲɛma ye n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Aminata Traoré ale yɛrɛ kuma ta kɛnɛ kan ye min fɔ o filɛ. Gɛlɛya minnu ni yefego n'a ɲɛsinnen don yefege musow ma parce que an bɛ yan 8 mars cadre de kɔnɔ donc o gɛlɛya in se k'a fɔ ani muso tɔw bɛ gɛlɛya minnu sɔrɔ an b'o kelenw sɔrɔ mais belebeleba b'an ta kan ka sababu kɛ anw dancogo ye parce que caman bɛ binganni wale caman ta ka ɲɛsin an ma parce que hakili la n'u y'o kɛ a b'a to u bɛ nafolo walima yan ka suguya dɔw sɔrɔ donc o dɔw ye mun ye a bɛ dɔw kɔnɔ ko ni i ko tɛmɛna ye ni yefegemuso cɛ cɛnimusoya la ko bɛ a to i bɛ nafolo sɔrɔ donc o de b'a to binganni n'a bɛ fɔ viol ou bien harcèlement sexuel i mana kɛ yɔrɔ o yɔrɔ la i curiosité de bɛ kɛ cɛw kɔnɔ cɛ dɔw hakili la pour que min fɔra olu k'a ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn n'u ye tiɲɛ donc o gɛlɛyaw b'an kan mais fana baarako gɛlɛya o b'an kan m'a dɔn chômage a bɛ bɛɛ de kan mais anw taabolo fa b'a kan parce que caman bɛ ban ka baara di anw ma parce que k'anw ɲɛ tɛ ko la k'an kana t'u ka fɛn chiffre walima données an kana t'olu latiɲɛ walima k'u don ɲɔgɔn na caman bɛ ban ka baara d'an ma o kama. N ka weleweleda kan ye min ye o de ye mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ka faamuya k'a fɔ ko an tɛ subaga ye an tɛ dannifɛn ye dantanfɛn ye min nana pour que ka se ka ta ka labaara ka se ka kɛ mɔgɔ wɛrɛ ka nafolo sababu ye mais an ye dantanfɛn de ye min nana pour que ka se ka diɲɛ diya an bɛ se ka fɔ ka se ka danni ka cɛɲa voilà finmanw cɛla jɛmanw ka na donc an bɛ se ka ko bɛɛ kɛ peut-être an ka yeta ka dɔgɔ peut-être an se ka bɔ tile kɔrɔ ka sababu kɛ n'an mɛnna tile kɔrɔ an bɛ se ka cancer de la peau sɔrɔ n'a bɛ fɔ ko bon o bana bɛ se k'an minɛ mais an bɛ se ka ko bɛɛ kɛ ni a chance dira an ma. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Aminata Kane ye u y'a fɔ cogo min na dɔ wɛrɛ tɛ dɛ ka wulikajɔ balalen kɛ hali bi kɛrɛfɛden o kana kɛ ka ɲɛ suma o y'a kunba de hakilila minnu b'u la bi ka ɲɛsin faso ma o hakilila o yarabi Ala ka yakubaya n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ Jabali ale Asako kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a sɔrɔ o ye kɛnɛyaso ye o ɲɛmaya ko waati jan kumaw cayalen b'o bureau nɔfɛ bureau kura ni bureau kɔrɔ o kɔni kɛlen bɛ ɲɔgɔn sama-sama ye bi bi in na u bɛ sariya ka bolo kan min ka dɔn k'a fɔ kɔsa in na kunnafoni tun cayara dɔgɔfɔlɔ tɛmɛnen k'a fɔ ko dɔw minɛna sen fɛ an ye ɲininkali ta ka ɲɛsin ka dɔn k'a fɔ a baarakɛlaw ma an ka cɛbɔ n'i y'a sɔrɔ tali kɛ Moribo Nabila ale taara ɲininkali kɛ yen nɔ a ye ɲininkali kɛ maa min na bureau kura min bɛ bi o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ tali kɛ Alpha Boubacar Traoré la a ye ɲininkali k'ale la o ye kuma min fɔ o filɛ. Ne yɛrɛ tɔgɔ ye Alpha Boubacar Traoré ne ye Asako in président ye Jabali. Asako in yɛrɛ kami a sigira ni an ye a san 1 ani kalo 3 la. Bon Asako in kɔni sigilen a ma lafiya sigi in kɔnɔna na sabu ka da ka kami an yɛrɛ sigira passation ma kɛ an ma an bɛ mankan de la ani Asako kɔrɔ ni ɲɔgɔn cɛ kami Asako kɔrɔ ɲɛmɔgɔ bɛ yen fo ka taa se o ntanya nana fo bi a mankan kelen bɛ sen na mankan in kɔni kɔnɔna na Asako kɔrɔ kun y'an wele justice la mais ale ntanya nane Ala y'a kɛ an kɔni ye kalo 8 kɛ o justice taama na kalo 8 bannen kɔfɛ kalo tɛmɛnen yɛrɛ n'o ye février kalo ye o tile 10 donc juge ye jaabi bɔ k'a fɔ ko u taara laɲini mun kɛ n'o ye ka Asako mun bɛ yen sisan k'o bɔ yen k'u ta ti tiɲɛ donc ko sariya bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko an sigira sigi cogo min na an sigira sariya kɔnɔna na donc sariatigi bɛɛ y'o jira k'u ta ti tiɲɛ o fɛn bɔlen juge y'o jaabi di an ma an sigira ni o ye juge tilala ka dɔgɔkun 2 wɛrɛ di an ma k'an ka taa papier nɔfɛ parce que jaabi dilen da la o tɛ se ka kɛ jaabi dɔrɔn ye fo a papier ka sɔrɔ i bolo donc an y'o dɔgɔkun 2 tɛmɛ an taara papier nɔfɛ an mɛnna munumunu na papier nɔfɛ papier ma se ka sɔrɔ mais Ala y'a kɛ jumajan tɛmɛnen u y'an wele ko papier sɔrɔla donc an ma se ka taa juma parce que juma kun ye demi journée ntɛnɛndon ne yɛrɛ n ka trésorier wuli n'o ye Ablaye Dambele donc ale taara ntɛnɛndon u ye papier in di a ma an b'o sigi mun na u tilala ka na bɔ tuguni k'a fɔ ko u ma sɔn juge ye kiiri mun kɛ k'u ma jɛn ni a ye mais ma taa n wele justice wɛrɛ la tuguni dɛ u sɛgɛra ka taa n wele ɲɔnɔ justice kelen de la tuguni donc k'u ma jɛn ni kiiri ye juge y'an wele donc an taara mais yan'an bɛ taa olu kɔni donna dugu kɔnɔnaw na k'a fɔ mɔgɔw ye u bɛna taa n'an ye donc u t'an datugu kulanba wɛrɛ la mais an nɔfɛ mɔgɔ caman bɛ yen u ma se k'a faamu u tora kɔnɔna fili la ne yɛrɛ bɛ ɲɔnɔ yen nɔ appel 37 o de ye ne sɔrɔ
kɔnɔna b'a la Jabali dugu kɔnɔna b'a la président an y'a mɛn ko bureau kɔrɔ mɔgɔw wulila ni adama kɔnɔ ninnu k'u bɛna taa a datugu a ko kɛmɛ cogo di a ɲɛfɔ an ɲɛna donc ni datuguli don u bɛ jɛ ka taa an bɛɛ datugu ni ɲɔgɔn ye parce que e m'i yɛrɛ sigi an de ye danaya da kɛ k'i bila ye n k'u ma n ko a y'a hakili sigi datuguli tɛ an ma sonyani kɛ an ma bingani kɛ an ma mɔgɔ faga donc an tɛ se ka datugu sabu ka da kan aw de ye danaya da an kan an sigi ni aw jɛnna n'a ye don min na k'an ka bɔ yen an bɛ bɔ yen ala y'a kɛ an kɔni donna juge kan juge ye a ɲininka Adama Kɔnɛ yɛrɛ jɔ baara la k'a ɲininka Adama Kɔnɛ ɲininkara bureau sigira sigi cogo minnu na donc a y'olu bɛɛ fɔ a y'a ka kuma bɛɛ fɔ juge y'an yɛrɛ ɲininka ko ni kuma bɛ an fɛ an ko kuma tɛ an fɛ an kɔni y'a ka kuma bɛɛ mɛn mais an ka kuma y'an ka sɛbɛn de papier mun b'an bolo an ka kuma ye o de donc yɛrɛ ye kiiri mun tigɛ k'a fɔ ko kiiri in banna ka ban o kiiri kelen de filɛ nin ye sen na tuguni juge ye papier in minɛ a papier bila ye ko n'ala sɔnna ni kalo in tile 31 an ka segin tuguni asa ko maa si tɛ yen ko fɛn bɛ mɔgɔ mun na bi an ma datugu an ma surunya ka datugu wa datuguli ko kuma yɛrɛ ma fɔ an ye parce que an ma taa datuguli ko kan mɔgɔ si ma daminɛ k'a fɔ ko i bɛna don ko in kɔnɔna na k'i bɛ fɛn de sɔrɔ a la an ka ɲɔgɔn minɛ an ka sigida dilan mɔgɔ wɛrɛ tɛna bɔ sigida wɛrɛ la ko bɛna an ka sigida dilan ka di an ma an de b'a dilan ni a ɲɛna an bɛɛ bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ k'a hɛrɛ sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ n'a ma ɲɛ a bɛ tiɲɛ an bɛɛ de donc an tɛ ala deli a ɲɛbaliya la anw fɛn fɛn bɛ asako in kɔnɔ bi donc an kɔni nana dugu de kanu bi an na sigida kanu bi an na an bɛ fɛ ka dilanli kɛ donc an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cɛ fara muso ka denmisɛnnin fara maakɔrɔba kan fɛn fɛn bɛ bɔ yan k'o ye sigida in mɔgɔ ye asako dugu 23 in kɔnɔna na an ka ɲɔgɔn minɛ an de ye kelen an ka fɔ ɲɔgɔn kuma to yen an bɛ bɛɛ ka bila la su ani tile an ka dayɛlɛlen don waati o waati n'i ye fɛn fɛn mɛn n'i m'a faamuya yanni ka an minɛ n'a ye kɔfɛ an wele ne yɛrɛ mun ye président ne yɛrɛ bɛ déplacer f'i yɔrɔ la an kɔni bɛ dugu in dilanlen nɔfɛ ala sago a sago an balona k'a fɔ ni tun ye Alpha Bokar Traoré ye Jabalikaw fɛ yen an bɛ fɛn min fɔ an badenw ye nin ko ninnu camanba bɛ an ka ɲɛnɛji ɲamajɔlen na sɔnni an ka wulikajɔ kɛ ka taa ni ɲɔgɔn ye sariya la n'an ka finiw nɔgɔra an k'u ko so kɔnɔ dɛ n'a fɔra asako nin ye kabila de ta ye ka se ka taa ɲɔgɔn sɛgɛnw nɔfɛ k'a sɔrɔ an bɛ wari minnu bɔ yɛrɛ a ko tabataba la o dɔ bɛ yen n'an y'o kɛ dɛmɛ ka bila a kɔnɔ walima n'an y'o kɛ dɛmɛ ka ɲɛsin dugu ma o bɛ kɛ ɲɛta ye ka tɛmɛ kiri kan n balimaw don ka ɲini u fɛ an ka baara caman bɛ yen an ka ɲini hakiliya nka ne tɛ nin don walima fo ni biro kɔrɔw o kuraw ka min f'u ye u ka sabali an ka se k'an tɛgɛ da ta kurunda kelen na an bɛ fɛn minnu kɛ nin giringajɔw la an k'a kɛ ɲɛta ye ka ɲɛsin mara ma n'an bɔra yen an b'a la k'a fɔ Sumaworo Boyimayiga Masaramani ka wele sira ale ma ntɛnɛn sɔgɔmada joona an b'a la k'a fɔ min kɛra bɛɛ bɛ k'i ta fɔ a ka denbaya la maaw bɛ tasibila la nin waati ninnu na ko ni ala sɔnna ma janaja wɛrɛ kan ka kɛ alamisa don Sumaworo Boyimayiga yɛrɛ ka yɔrɔ la min ka dɔn k'a fɔ a ka tɔn o maa dɔw ka taa se kanuba dɔw ma dɔw ko saya ye ko saya gansan tɛ ten maa dɔw b'u hakili di an ka dɔw lamɛn. Saya gansan tɛ depuis a man kɛnɛ an y'a fɔ k'a man kɛnɛ a ka dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ y'a fɔ k'a man kɛnɛ ko a ka bana juguyara a kan ka bɔ ka taa furakɛ kɔkan gouvernement tun ma sɔn o ma gouvernement kelen ye dɔgɔtɔrɔ wɛrɛ ta o yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔ ka ɲininkali kɛ ko mun bɛ fɔra ne est-ce que tiɲɛ don gouvernement yɛrɛ ka dɔgɔtɔrɔ tilala k'a fɔ ko tiɲɛ na u bɛ ka bana juguyara kosɛbɛ ko a tɛ se ka furakɛ yan a minɛn tɛ olu bolo k'a ka bila ka taa kɔfɛ o ye olu yɛrɛ ka médecin mɔgɔ tɛ k'a fɔ kumakɛlan don et puis mɔgɔ tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ min b'i plaigner quoi i b'a mɛn mɔgɔ caman da kuma bɛɛ a bɛ bɛ taa mais t'ale k'i sigi kuma si k'a fɔ nin ye nin karisa ye nin kɛ n'a bɛ taa a yɛrɛ ka problème kɛra mun ye c'est que kuma caman dara la a ma sɔn k'a démenti a ma sɔn a kɛrɛfɛ mɔgɔ ka kuma ne bɛna yan sufɛ 22 heures waati dɔ n bɛna sɔrɔ mɔgɔw bɛ yan u bɛna u ka haju la walahi a tɛ dan fiyewu tant que mɔgɔ kelen tɛ yan n'a muguri so n'a se mun ye i ka haju la a b'a ta k'a k'i ye mais an b'a ɲini u fɛ bi u ka yafa Bube ma u ka yafa ma pour que Bube bɛ se ka da bi a ka tiɲɛ so la an b'o dɔrɔn de ɲini maliden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fɛ. o ka bɔ yen fura san ka di ne fa ma sani faga sa ka tila ka ne bila ka maga Alahu Akbar n bɛ suni minɛ ni koore ye a ye n bila mun ka di Ala ye b'a fɔ a bɛ da yɔrɔ min na bi ashhadu la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhamdulillahi wa damina ay mɔgɔ ba kelen mɔgɔ bi saba ani kelen do bara la an balodan k'a fɔ ni tun ye maaw ye Boyi ka denbaya la fura cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka badabada nɔgɔya an ka jamana k'a basigi k'an bɛ le tigɛ to ɲɔgɔn bolo n'an bɔra yen min ye ka dɔn k'a fɔ Yakuba Dunbiya ale bɛ wulikajɔ kɛ san o san ni ka se ka dugawu kalanba k'o sigi sen kan ka ɲɛsin Zanakaw fɛ yen Joyila marabolo kɔnɔ na u bɔra ka k'a fɛ dɔgɔfɔrɔ tɛmɛnen na o kɛnɛ kan min ye radio Sanso min ka dɔn ka Basiru ka taa se an ka cɛbɔ an bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan a sen fɛ
alimamiw ka taa se dukɔnɔma dɔw ma baara in kɔfɛ olu b'u hakilila di an k'u lamɛn. Fusen Mariko ka bɔ Ɲamakɔrɔ alimami gangan don anw ye karamɔgɔ Maliki dɛmɛbaaw de ye inshallah ziyara nin kɛra Yaku y'a kanu an ka na kana ziyara k'u fɛ kuma bɛɛ lajɛlen la ni alimami ka jɛn ye n'o ye alimami Nuhu ye o ye Zana alimami ye anw kɔni bɛ jama fo ko in kɛra cogo min na an b'a ɲini Ala k'a kɛ Ala sago ye. Ne ye Nuhu Dumiya ye ka bɔ Zana ne ye Zana alimami ye Ala ka latigɛ kɔnɔna na an bɛ Ala subahanahu wa taala tɔnɔ fɔlɔ k'a barikada k'a yɛrɛw fo a ka baara la Ala k'an n'aw dɛmɛ kun min ye an sabati nin kɛnɛ in kan o ye ziyara ye n'o ye ka hadara kɛ ka hinɛ ɲini Ala subahanahu wa taala fɛ ni ka se an ka tagabagaw ma sigi wɛrɛ kun wɛrɛ foyi tɛ an na ka Ala subahanahu wa taala deli an balima minnu ye an ko Ala subahanahu wa taala ka nɛɛmɛ la ka Ala yafa deli olu yɛrɛw ye o kuma an minnu fana bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ yan ka Ala yafa deli an yɛrɛ kun ye yarabi Ala ka yafa nɔ Ala k'u sabati an ye. Ne tɔgɔ ko Mariamu ka bɔ Jele ka n sigiyɔrɔ bɛn Zana ma ani ce ani baraji Ala to ɲɔgɔn ye anuma na ye Ala anuma sɛgɛ. Ne ye Sali Mariko ye ka wa baba Ala hinɛ tabaw la Ala yafa kun Ala daraw suma Ala ɲan ta don kɔnɔ. Ne tɔgɔ Fatumata Dumiya Zana tiɲɛ yɛrɛ la Yakuba ye laɲini min kɛ ka sin banbaatɔw ɲɛ a diyala an ɲɛ yɛrɛ a ye hɛrɛ don dugu kɔnɔ a y'a don an na du kɔnɔ a ye bonya min kɛ a bonyana mɔ an fa Ala ka hinɛ banbaatɔ nin na Ala k'u dayɔrɔ suma u b'an kɔ kiti min na Ala k'o nɔgɔya Ala ka hɛrɛ kɛ Yakuba ɲɛ a b'a min kɛ banbaatɔw ɲɛ Ala ka kɛ hɛrɛw mɔ ye ana foli Yakuba ɲɛ. Fatumata Dumiya ka bɔ Wɔla ne sera ka bɔ kɛnɛ kan bi n bɛ foli kɛ karamɔgɔw ɲɛ u ye baara min kɛ a diyala an na n b'u fo k'u barikada Ala ka hinɛ an ka banbaatɔ na Ala k'a kɔ duma an na Yakuba ye fɛn min wara Ala ka ɲɔgɔn sama an ɲɛma. Ne tɔgɔ Bintu Fɔnba ka bɔ Jele ne kɔrɔmuso ye Salimata a fatula an bɛ a ka dubaw don yɔrɔ a ye dubaw don min kɛ n kɔrɔmuso la o diyala n ye fo ka tɛmɛ Ala ka hinɛ a la Ala k'a dayɔrɔ suma n bɛ mun fɔ den ninnu ɲɛ u k'u janju u yɛrɛ la u ka hinɛ ɲɔgɔn na n'u hinɛna ɲɔgɔn na o de ka fisa bari ni Salimata tɛ yen bi an minnu bɛ ale balima ye u k'u janja la u k'u janju u yɛrɛ la u ka hinɛ ɲɔgɔn na n bɛ o de f'u ɲɛna. O kɔfɛ min ka dɔn k'a fɔ dugutigi n'o ye Zana dugutigi ale yɛrɛ b'a ka sira di an ka lamɛn. Ne Adama Dumiya ye Zana dugutigi tamala ne Adama Dumiya ye Zana kɔnɔ fara ɲɔgɔn kan ye Yaku ka minɛbaaw ka sarakatu gɔ san o san an b'o saraka du fara ɲɔgɔn kan ba kɛ Zana kɔnɔ yan san o san jɔ de fara a fanga kan wa fɛn tɛ bɔ a la nin bɛ min ɲini dugu ma a bɛ wasa jine dugu ma ka duguden bɛɛ wasa halisa ne bɛ laɲini kɛ Yaku ɲɔgɔncɔ ka caya ne ka dugu ma kansana bila nfandɛri la hakɛ tɛ nfandɛri min na dugu si tɛ laminu yan n'i kɛna mɔgɔ kelen kelen sɔrɔ yan ne min ye dugutigi sa ne yɛrɛ kunkɔrɔ talen kɔni don ka dugawu kɛ don o don ka sali jɔrɔ su bɛɛ lajɛlen ye nin min ye kalan sana kɔnɔ Ala ni ɲɔgɔncɔ si an sɛnɛ na lamini nɔ Yaku ɲɔgɔncɔ ka caya Mali kɔnɔ. An balala k'a fɔ dugutigi kɔfɛ min ye du in yɛrɛ cɛkɔrɔba ye n'i y'a sɔrɔ Usman Dumiya u ka cɛkɔrɔba ale yɛrɛ hakilila di o filɛ. Ne tɔgɔ Usman Dumiya an wulila ka kalan min kɛ sisan a kɛ sababa yɛrɛ ja ye fɔ ka tɛmɛ ka jama fo jama fɛn o fɛn na ye gina farala jatigi kan an ka foli k'a bɛɛ ye n ko nin bɛ min fɔ n ye k'u jija ɲɔgɔn na dɛ ko bɛɛ kɔnɔ n'a ma bɛɛ fo dilanlen dɛ ni m'u jija ɲɔgɔn na ne ta kɔni a tɔ ma ɲɛ bilen dɛ k'u jija ɲɔgɔn na fo ka taa ne ta waati se ni m'u jija ɲɔgɔn na ne kɔni ɲɛ t'u la dɛ bɛrɛ tɛ ne san misɛ kisɛ bi dɛ dugu o dugu na sa ko n ka foli b'a bɛɛ ɲɛ. An balala k'a fɔ ni tun ye cɛkɔrɔba kan ye wa kuma min b'a da sanga ni waati bɛɛ nin de don ko denw k'u jija ɲɔgɔn na yaasa ka bɛɛ kun cɛ min ka dɔn k'a fɔ Maliki Danbele ale tun ka dɔn k'a fɔ wajulikɛlabaya kɛnɛ k'a ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ ye Maliki Danbele an bɛ ziyara hukumu de kɔnɔ yan n'o ye ka na ɲɔgɔn lajɛ yɛrɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ an yɛrɛ ye ka dugawu kɛ an ka banbaatɔw ye o ye fɛn ye min na a ka ɲi kosɛbɛ ka da kan Alakira sɔlɔlahu alaihi wasallam a ko n ka kanu wajibiyara mɔgɔ kan mɔgɔ minnu n'u bɛ ɲɔgɔn kanu ne yɛrɛ kama u bɛ sigi ne yɛrɛ jati kama u bɛna bɔ ɲɔgɔn na ne yɛrɛ jati kama u bɛ dili kɛ ɲɔgɔn ma ne yɛrɛ jati kama n'o ye ka fara ɲɔgɔn kan ka dugawu kɛ a yɛrɛ kun ye ka ɲɔgɔn bilasira ni wajuliw ye fɛn la nafama de y'o ye ka hakili sɔrɔ k'a fɔ maa dɔw olu n'an jɛra diɲɛnatigɛ in na ya silamɛya kan u taara foyi t'u bolo benen fɔ anw ka dugawu Alakira ka kumakan na ni maa fatura i bɛ su seli min k'a kan dugawu de don n'a fana taara kaburu kɔnɔ dugawu fana kan ka k'a ye o tɛ dugawu balen ye sarakatu min bɛ bɔ olu de bɛ se u tigilamɔgɔw ma ka da kan Alakira y'a jira ni maa fatura ka ban ka baara bɛɛ bɛ tigɛ fo n'a kɛra ni balima ɲuman bɛ dugawu k'i ye walima den ɲuman n'o bɛ dugawu k'i ye walima fa ɲuman walima ba ɲuman walima silamɛ ɲuman k'o bɛ s'i ma o hukumu de ye an bɛɛ lase yan bi dugawu in a kɛra wajuli kɛra ka tila ka dugawu kɛ n'o ye ka kurana kala ka dalayilu kala ka yaasi kala ka dugawu kɛ an ka banbaatɔ n'o ye ka dugawu kɛ dugu ye ka dugawu kɛ jamana ye ka saraka caman bɔ
ka da kan an bɛ waati min kɔnɔ waati a kunbɛla ye dugawu de ani saraka mumini kɛlɛkɛminɛ min b'i bolo bi na ka se ka bɔda sɔrɔ ko la dugawu dɔrɔn de don diɲɛ balaw cayara tɔɔrɔw cayara i n'a fɔ an yɛrɛ ɲɛ b'a lahalaw la cogo min na an yɛrɛ ɲɛ bɛ gɛlɛyaw la balaw masibaw nin bɛɛ kunbɛla ye saraka ni dugawu de ye sarakatu de bɛ balaw ɲɔni a bɛ tɔɔrɔw ɲɔni o hukumu de y'an bɛɛ jɛɛrɛ y'an ŋɔni ɲumanya kɔnɔ ka dugawu de kɛ a ka ɲi kosɛbɛ ala k'a jidi ala k'an mɛn a la fɛn yɛrɛ tɛ tɛmɛ kuranna kan kuranna kalanna k'o ban maa bangebaa ye dugawu k'a ye dugawu fana ɲini ala fɛ k'a ka fɛn fɛn k'i ye ala de b'a mun bɛ kaburu kɔnɔ o tɛ se ka fɛn kɛ ala de ye ko in kɛba ye fɛn bɛɛ de bɛ ɲini ala fɛ an bɛ ala de bato an bɛ dɛmɛ ɲini an bɛ yɔrɔ o yɔrɔ lahɔrɔma kɛ nin bɛ fɛnw na koyi f'i ka da la de ko saya kɔfɛ n ko ye limaniya yɛrɛ de ye ko saya kɔfɛ ko bɛ yen kaburu kɔnɔ fɛn bɛ yen a bɛ wele ko o ye limaniya de ye maa ma da o la o ma da lahara ko la o. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye maliki danbelekan ye a ko kɛra ka maaw bɔ fan balalen fɛ ka n'a kɛnɛ kan an bɛ dugawu kɛ kɛnɛ min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'a sigira dugawu minnu kɛra kɛnɛ kan ale ka dugawu bɛɛ lajɛlen minɛ n'an bɔra yen o sen fɛ masikaw olu ye ka don k'a fɔ an bisimila kɛnɛ ka don k'a fɔ député Mamadu Jarasuba ale ka du kɔnɔ ka foli bilana ta ka ɲɛsin an ma an ka masikaw lamɛn. Ne tɔgɔ ye Yahaya Jarasuba ka bɔ Jarasuba la yan député Mamadu Jarasuba kɔrɔkɛ don an bɛ ala tanto bi ka ala barikada an balimakɛ n'o ye Abulaye Kulubali ye wagati bɛɛ fitiri salamu kɔni mana bila n'u ye wurudulu kɛ dɔrɔn gɛrɛn b'u bolo u b'a sigi ale la mili kama don o don fana tɛ kuma don min ala fana y'a kɛ an ye ɲɔgɔn sɔrɔ n dɔgɔkɛ fɛ yen n'o ye Mamadu Jarasuba ye an fana y'a kanu tiɲɛ yɛrɛ a ka na o ka se ka ɲɔgɔn ye parce que i ye mɔgɔ min kumakan kanu n'a ye ɲɔgɔn ye alhamdulilah o ye koba de ye mɔgɔ bɛ ɲɔgɔn dɔn sababu de la n y'a ɲini a fɛ a ka se ka na o de ye ka se an ka ɲɔgɔn yɛrɛ kɛnɛ kan parce que kumakan mɛliya ni aw yɛrɛ ɲɛ bɛ ɲɔgɔn na kelen tɛ a yɛrɛ ka émission a ka kumakan a ka di et puis encore n'a b'a fɔ a bɛ prévu fana fɔ a la o de ye a ka kuma ja mɔgɔw ye a bɛ mɔgɔw interview yɔrɔ la ko kɛra cogo min na o tigi bɛ kuma bon o ye kunnafoni di la belebeleba de ye o ni min b'a fɔ a kunna tɛ kelen tɛ o la dɔrɔn a kumakan fana vraiment a labilalen don parce que kuma ka di mɔgɔ de ye i bɛ taa sɔrɔ a tigi ka kumakan labila an kɔni bɛ dugawu de kɛ dɔrɔn a diyara anw ye cogo min na ala k'a diya mɔgɔw fana ye sababu ka bɔ a kɔnɔ. Ne tɔgɔ Yahaya Tarawele Masigiya don o don an bɛ seli an bɛ se ka giri ka bɔ ten an bɛna min lamɛn o yɛrɛ le ye nin ye bon min y'a a ka kuma diya an ye sabu an bɛ diɲɛ don min na komi bi mɔgɔw mago bɛ kibaruya la kojugu bon kibaruya ɲuman a sababama o man ca an nan'a ye an bɛ nin ka kuma lamɛn a ka ca san kelen ko kuma t'a la mais an nan'a ye ale ta bɛɛ lajɛlen n'a ye fɛn o fɛn fɔ a tigilamɔgɔ bɛ se ka kuma yɔrɔ bɛɛ a bɛ kuma d'a tigi yɛrɛ ma mais ni ko kɛra a kɛra minnu na o tigi yɛrɛ de bɛ kuma bon o le y'an da Abulaye Kulubali la n'an y'a ka kuma mɛn yɔrɔ taa yɔrɔ tɛ yen bilen f'an k'a lamɛn o le y'a diya an ye i yɛrɛ de t'ale ka kuma i yɛrɛ de t'a ɲɔgɔn ye sa e de mago b'a la yɔrɔ a b'a di ten a bɛ se ka ko karisa k'a nin kɛra aw ka dugu la k'a kɛra cogo di e b'a mɛn olu yɛrɛ la bon ani kuma bɛɛ fɔra kɔfɛ o tɛ kelen ye o le y'a to a yɛrɛ bi ka k'an bolo magosa ye an tɛ se ka wurudili kɛ o n'a fɔra ko salamalekum ka ban an bɔra ka n'an sigi yɔrɔ la anw t'a dɔn ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ k'an bɛna nin ye fiyewu bon an nana o ye anw nisɔndiya dan yɛrɛ de t'o la fiyewu bi nin y'anw bolo fɛti le ye fɛti yɛrɛ ne yɛrɛ t'a dɔn ko n bɛ nin ye diɲɛ kɔnɔ walahi an t'a dɔn fiyewu o yeelen nin o ye koba le ye an bolo ale yɛrɛ yeelen yɛrɛ bɔra anw bolo bi o ni miliyɔn caman ka kan sabula a ka bɔ k'a banna kojugu hali b'a bɛ min na nin ye walahi mana b'a jija ka taa ni nin ye jamana feerekɛli bɛ cogo min na bi mɔgɔ mago bɛ kibaruya ɲuman de la kuma tan bɛ fɔ a ci tɛ tiɲɛ ye bon min b'a la k'a fɔ a ɲɛ kan karamɔgɔ b'a fɛ a bɛ mɔgɔ lafiya kojugu o le b'an lafiya ale ka kuma la mais a kana ta diɲɛ hosi fɛ a ka to cogo la ka taa n'a tora nin cogo la ka taa hali n'a ma foyi sɔrɔ ala bɛ barika don a kɔ la sabula a bɛ min fɔ tiɲɛ yɛrɛ de don k'a fɔ a bɛ fɛn o fɛn n'a ka hɛrɛ b'o la ala k'o nɔgɔya n'an ye kira kanu kosɔn. ne tɔgɔ ye Lasina Hayidara ka bɔ Masigi Sirifila Abulaye yeli m'a f'i ye anw yɛrɛ kɔni ma dansi sɔrɔ a bonya la a ko bonyana anw ma kojugu parce que mɔgɔ min kanu a kumakan dama la ni ala latigɛ i n'o ka ɲɔgɔn ye vraiment i bɛ ala fo o la an bɛ dugawu kɛ Abulaye ala k'a sɔ si la ala k'a kɔrɔta a bɛ sira fɛn min diɲɛ kɔnɔ ala k'a kisi o ma a mago bɛ fɛn min na diɲɛ kɔnɔ ala k'o nɔgɔya ye ala k'a sago d'a ma a yeli bonyana an ma kosɛbɛ. n tɔgɔ ye Daramani Hayidara ni Abulaye ka fɛn sera ka ban a bɛ fɔ ka fitiri tɛmɛ ne kan ne mɛnna ni ma fitiri seli dɛ a bɛɛ bɛ kɛ nin ka waati kama de an bɛ dugawu de k'a ye ala k'a lakana jamana cɛnni bɛ cogo min na wala an bɛna hinɛ b'a nɔ ala k'a kɔrɔta kira kanu kosɔn salamu aleykum. ne tɔgɔ Fatumata Sanogo nisɔndiya min ye na bi ala ka sini kɛnɛya jamu ala ka labanko ɲuman d'an ye hali bi ala ka jamana suma ala k'a suma ni si ye k'a suma ni kɛnɛya ka labanko ɲuman d'an ye k'a sago d'an ye k'a kisi gɛrɛgɛrɛ ma ala ka bɛɛ sago d'an ye ala ka bɛɛ sago d'an ye ala k'o kɛ ni kɛnɛya ye ala k'o kɛ ni hɛrɛ ye hali bi ala ka jamana suma ala k'a suma ni si ye ala k'a kɛ ni kɛnɛya ye ala ka dalaja jamu ala k'a kisi gɛrɛgɛrɛ ma
Mariam Tarawele ne go masigi jarasubala an goni me dubo ke ala ka wasa ala ka korota ala ka kene shiye ala ka kene kene to go jaga jatrabule masigi sirfela an goni be ka Abdulaye Kulubali kan cogo mun fitiri ko masile ba pombe bala misiri daro kata alame aka pumau u kay ngujugu abi chinfo abe mo yɛrɛ wele mɔgɔ min bɛ tɛrɛ kan karisa ka yɔrɔ a bɛ cogo di o b'o kunnafoni fɔ o de y'an kɔnta a ka ko la a bɛ kuma ni tiɲɛ ye an bɛ dugawu kɛ ala ka an dɛmɛ ala ka jamana suma. Ne tɔgɔ ye Sita Fayidara ne ye masigi jeunesse secrétaire général ye en même temps aussi n bɛ baara kɛ société civile la ACI b'an fɛ yan nɔ ne yɛrɛ nisɔndiya kojugu n t'a dɔn n bɛna min fɔ tuguni parce que ne tun t'a dɔn k'a fɔ ne faw fana y'a kanu cogo la sɔn ne ni ACI fana bɛ ɲɔgɔn dɔn a bɛ san 3 bɔ mais teriya b'an ni ɲɔgɔn cɛ mais ne t'a kalama k'a fɔ ko ne yɛrɛ fana fa minnu bɛ masigi yan olu fana ye a lakodɔn cogo la ne yɛrɛ nana ye a yɛrɛ ka fani ka ca ka tɛmɛ hali juliya kan bon nin ye kunnawoloba de ne bolo bi min kɔni bɛ ne fɛ dɔrɔn o ye hali bi ACI a ka dɔ fara a ka baara kan a ka dɔ fara a ka cɛsiri kan parce que ni cɛkɔrɔba minnu sigilen filɛ nin ye ninnu de bɛ masigi ko bɛ ɲɛma donc n'olu de sera ka fara ɲɔgɔn kan ka na ACI bisimila Jarasuba ka so bi ka tila k'a sɛmɛndiya k'a fɔ k'a bɛ ka baara min kɛ Mali kɔnɔ ko a baara y'u kanu vraiment ne tɛna se ka fosi kɛ ni ACI fana foli tɛ ne kunnawolola bi kosɛbɛ mun kunnawolola kosɛbɛ donc ka foli di ACI ma hali bi an yɛrɛ bɛna ka club fana sigi fan club de ACI an minnu sigi masigi yan a lancement don an bɛ tila ka ACI yɛrɛ fana wele kɛnɛ kan. Ne tɔgɔ Umaru Kulubali e ye dugutigi den de ye dugutigi ka ko foli de don n b'a fɔ kosɛbɛ ka wale ɲuman na ala k'a ɲuman na ala k'a ɲuman segin kan ko tɔn an b'a lɔn dɛ k'a fɔ ni tun ye masikaw kan ye k'u fo kɛnɛ kan ye u ka serifu kɛnɛ na i ka dɔn k'a fɔ ka foli ta ka ɲɛ serifula du bɛɛ lajɛlen ma Jarasuba la ka taa se dugutigilakaw ma ka bɛɛ fo ye Yusufu Ayidara ka fo ni ka waleɲuman dɔn u bɛɛ bara ni kan kun bɛ k'a kɛ bonyaba ye k'u fo ala ka kanu to yen n'an bɔra yan an bɛ taa jamana kɔkan na Umu Danbele mun b'e bolo bi. An karamɔgɔ an bɛ taga Ukraine jamana kan kari don Risi sɔrɔla su ye mugujugu dɔ jigin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Ukraine dugu min bɛ wele ko Kirivi ani Marupi duguba kɔnɔna la a kɛra sababu ye duguden caman ɲɔgɔn bɔnɛna u ni na ka fara finitigilaka dɔw fɛnɛ kan n'an bɔra yan an bɛ taga bi ni Uganda jamana ka mamurutilen minnu sigilen bɛ bi ni n'u bɛ wele ko ADF sanga ani wagati k'u bɛ sunɔgɔ tigɛ ka bɔ maaw ɲɛla bi ni jamana kɔrɔyan fanfɛla fɛ o kɛra sababu ye k'u ye maa 12 ɲɔgɔn fɛnɛ bɔnɛ u ni na n'an bɔra yan an bɛna Burkina Faso jamana kan o binganiya wale kelen cayalen bɛ kosɛbɛ Burkina Faso jamana fɛnɛ kan ni waati in na ko dɔgɔ furancɛ in kɔnɔna la k'u ye maa 13 ɲɔgɔn bɔnɛ u ni na maa 8 ɲɔgɔnna fɛnɛ ko u joginna kibaruya in bɔra ka di Burkina jamana lakana tigilamɔgɔw fɛ n'an bɔra yan an taga Nigeria jamana kan sibili maa 34 ɲɔgɔn fɛnɛ bɔnɛna u ni na ni finitigilaka maa 2 ɲɔgɔn o sɔrɔla binganiya wale dɔ senfɛ marifatigi jɛkulu dɔw fɛ minnu lakodɔnnen tɛ a kɛra Nigeria jamana kɔrɔyan fanfɛla fɛ kibaruya in bɔra ka di tarata don an karamɔgɔ tun ye min sɔrɔ ni kun ye dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yarabiya la basigi lafiya k'o sabati ka se k'an balele k'an bila lafiya o minɛ kɔnɔ ni ala sɔnna ma ka bɛɛ fo ka ɲini an kanuba bɛɛ fɛ k'u ka dugawu k'an ye an cɛkɛɲɔgɔn n'i y'a sɔrɔ an ka cɛbɔ min bɛ fana n'o ye Saka Goyita ye ale da furumuso ni ala sɔnna ma sini olu bɛ t'u tɛgɛ da mana na n'o ye kɔɲɔ ye ka dugawu k'u ye yarabi ala furu in ala ka furutututu ye k'a kɛ furudanga ye ala kana ka furu bɛsɛ ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn